Voilà, et chez Mousso Demsen Makoro, Ambi Yorowari la bi, Ambi Ambalmake Fetuguni, Artisiba Mimbi, Hakina Jagaboke, Kakungo, Kabarake, Bi Anana Fetuguni, Ayakore Boloda, Nuatina, Barabina Damine, Amba Foina Folauka la Jefolo, donc après Amitla Kuma Dairama. Donc, Bitai, Antado Nimoni Destin Mamina, mais Ambina la Jet Dononi, donc comment Hakelibala. Si va ambito kana ni artiste ba infe kana ka ketau anaka ke wala ujatemine halsa ka fona ko Amadou Sala Touré do Lumière TV tola précisément ndab fama ko groupe Lumière aka donc ka foko ambi wulika joke kata ala je malien munumbe nubi baro do boloda précisément génie malien nubi akoke donc ambalmake inkoni ale toye ko Gawsu Keita ale sigilendo ni watina membugu donc ne ya yere ka atelier yi abi barake yoro mina ambo yoro la temps donc akelindo ka fendo buluda kokura inafo abi to ka ke chogamna abi sigi ka miri ka création ke ka hakilla jagabo ke ka jetemina ke ka laje baranum bi se kanye chogamna adama demre bi se ka précisément nafa soro ka barala ka kanu soro ka barala obi wele nyama minke ka nyesi jamana mani jamana dewma donc ambalma kay ale wuli ka jodo kay ka barawre ke ni watina ambalma doye donc ayare bina tigi togona jamu fayana ani kumina e baran num tele jeli boloda ambalma ye nala sonama abina wulude ke abina aw nya fayana inshallah kama nya bala togomna akoni peka ni watina fenu avec ou barawke aketego nyumana donc ka don doron ka fo ambalmay ko ni eno ye Gawsu Keita e akan hasiga mamda bina yarafo alla soro adle ka bangal Lumière TV kelenka donc ka don ka fo ko kuna funi dila kelen artiste bay yaro ko ni we hakina jagabo bay voilà donc ni de baray be bané donc amina gerala amina geram belmekela donc nyebe femi seben bin ka wodi la reine de charité. La reine de la charité et mouvement ambico. Waouh. Ça c'est Fatoumata Batouli. D'accord. Et Keita, ça va? Oui, ça va. Voilà, Gré en Donita, à fait justement. Voilà, merci. Et Keita, c'est qui tourne les jamou pour la jabo et tout ni? Et nettoie Keita Gawsu. Mais Mayamugu. Mais cafétéria avec mon Soubounougo. Alors, je suis de la communication. En même temps, mais arqué. Voilà, donc. Et quand Arnou n'a pas mon nom. Bon, Arnou, il y a beaucoup de choses, mais finalement, mélanger Nyorona. Finalement, Bala, mot mélanger Nyorona, des choses, mais d'eau sang, souvent recyclage d'eau bala, pour les gars, c'est faire moins boire. D'accord. Ah, Agnès Fendolé Karaféambi, la reine de la charité Ambiko. Et ni Ambiko fera un clip de Muso Bado la Jamanengono. Et il y a une dédiée John précisément. Effectivement, et comme il y a la tourme là, la photo Baïra, Batouli Nyang. Fatmata Batouli Nyang. Oui. Bon, précisément, n'est pas Rondo. Ah bon? Mais nous avons fait une émission de Toronto. On a fait une dit Moromate. C'est pour cela que j'ai dit, moi, mon trophée, je le dis, trophée du mérite. Nous avons fait un trophée du mérite. Je m'a dit, moi, je vais là. Donc, nous avons battu le rapport Mousso Chamanchela. Mabao bede mais nya frata muna nya ka parcours suit ka don a fo hine bala solidarité bala partage bala sali ke ay fe munu ke ni mo mi ni te ni makelay ti solo boloda o de kama ne a kanu ka honorer ni trophée ka ni dama ka ira ka fo ani jonjon ka ka o jonjon ali mali mati ali jamana wore mati ali jemadi ne a di mali tola d'accord ka ira ka fo baram na baranmandu pour que muso woro munu chaba woro ka se ka encourager ale be nyuma mu kala o nyon ke d'accord yana nga se trophée re ka wala ina ebe batuli don e delika yewa ina delika nyoya non ma delika ye
Mba Mangutu, mais c'est pour cette raison que journaliste dit en temps. Bon, il y avait les journalistes là. C'est là pour que ma réaction suit. Ah oui. Ma réaction suit parce que. Donc, il y a un journaliste qui journal Kumanaka, il y a effectivement, Lumière TV, Moro, au lieu de couverture qui est. Oui, Amadou Mola. Donc, pour pas de l'eau. On avait mis que Jamana est fan Amadou Mosela. Donc, ne pouvons pas me soula, Mali Marobo Mornassou de là, pour que ce barato continue. Ça c'est clair. C'est pour cette raison, nous avons un soutien à Malila, à Malibelafia. Ça c'est très clair. Ça s'appelle le trophée du mérite. Si ça s'en est battu le jolé, il n'y en avait mon effet. Mba Bargada Dro, à la Kewalimona, Mba Bargada, à la trophée d'Ama, à Kewalimona. Vraiment. Voilà, on est satisfait. Tiara. Il y a un boulot d'Ama. Merci à Kewalola. Vraiment, ça me va. Vraiment. Alors, on va me permettre si ça me tout faire et voilà, d'amener. Si ça sent. Agnebe d'abord, à madame Kumula. Fais-moi Kumula, tu mets. Nibenna. Renou de Bendo. Ça, c'est courant des reines. Ni terrain, ni tisserando. Donc, Massamuso, Massamuso, Sake. Massamuso. Uluka Fulado. Uluka Fulado. Massa Watswagacha. Awa. Massage, allez, Massame. Hine Massa, Magari Massa. Partager les charités. Car dit qu'il y a une coffle. Allez, Taode, au Massamuso de l'eau. Le couronne Kala. D'accord. Il y a femme. Couronni avec Sanou de Sanou Massanou Dibonwana. Awa. Ça veut dire que. Salut Tigido, fin Tigido. Il y a avec Barake en même temps, Salut Tigido. Donc, ni Tigina de Mouma. On est la reine de la charité. Les mi fleurs follow men di Chiwara, m'a dit Chikala Odema. Ah, Chikala, wow. Donc, comment on voit la sang, mais avec mon couronné, mon nombe, il y a voilà une monque, Chiwara Bidoldema. Mɔgɔ minnu bɛ kobaw kɛ k'u mabɔ k'u démarquer ka bɔ tɔw la n'u ka kɛwale ɲuman ye an bɛ ciwara d'o ma ale ye ciwara 2 d'a ma ciwara 2 dira ale ma d'accord ciwara ninnu sigilen don fɛn dɔ kan o sigilen don fɛn mun kan o y'u sigila ye quoi voilà o sigila ye mais n'i y'a jateminɛ voilà gɛrɛ jele in yɛrɛ awɔ o bɛ misi kunkolo de yira parce que fulamuso wɛrɛ tigi don a tiɲɛ yɛrɛ la i y'a mɛn n'i y'a ye fulamuso wɛrɛ tigi don ni misi bi wɛrɛ la problème foyi t'a la o de y'a kama n ye gere in kɛ a illustré k'a fɔ mɔgɔ min don fulamuso wɛrɛ tigi don wɛrɛ tigi kɔrɔ misitigi de misitigi o ye tiɲɛ ye i y'a faamu donc n'i jigila dɔɔni i bɛna sisan a yɛrɛ ka emblème na awɔ an bi kɔ bolo dayɛlɛlen denmisɛnninw b'a kɔnɔ kɔrɔ de ça c'est ne kelen bɛ mɔgɔw parce que n'i y'a mɛn diɲɛ denmisɛnw don ne kelen k'olu kɔrɔta donc ça veut dire bɛɛ bɛ se k'i miiriya ta justement fɛn in kan quoi i y'a faamu mais là le reste là c'est des designs pour montrer la beauté de la chose la beauté de la chose vraiment ka tila ka n bi ko yɛrɛ ka peinture kɛ k'a peinture donc n'a dan ye alors sisan an bɛ bi ta in kuncɛ yan nɔ précisément i labɛnnen dɔ ka nin di Fatumata ma cogo di a ka di ye a ko kɛ cogo a k'i wele ou bien n'a labɛnna dɔrɔn hali bi labɛn ka taa di wa hali n'a filɛ sisan n'a mago bɛ ne la n bɛna n ka numéro fɔ le 62 00 66 21 je reprends 62 00 66 21 hali n'a mago bɛ na su tile n b'a ka bila la parce que n'i sɔnna mɔgɔ min i bɛ sɔn ka ko bɛɛ la o ye tiɲɛ voilà donc ni wele bilali ma sisan fɛn bɛɛ labɛnnen dɔ ka ban e bɛ kulu de kɔnɔ n'u y'i wele dɔrɔn i bɛ taa di d'accord Gawusu an b'i fo merci bien seki tɔgɔ ni jamu ka tugun de Gawusu Keita n bɛ Mayambugu Sogonikɔ parce que n bɛ baara kɛ Sogonikɔ cafétéria de bɛ n bolo café restaurant univers donc i bɛ café kɛ en même temps i bɛ art fana kɛ o kɛrɛfɛ d'accord mais i ka formation ye formation jumɛn kɛ bon n ye formation caman kɛ parce que justement mais i ye mais sinon art la kɔni c'est naturel art nani i la tɛ naturellement sinon formation communicateur et journaliste de communicateur voilà justement donc les baraque organisme international do là mais bon après c'est là ñere be kabalin kele be ka baraki yere sa Keita voilà merci fana ne batul sila ka wuli ni anga ñoy ko fe kana sen jo ngaro la ko fana be jaye ko sebe d'accord inchallah na rencontre de domina voilà la folie fana be Lumière TV parce que vraiment
aw mɔgɔ cɛsirilen merci mɔgɔ kan k'aw dɛmɛ a ye mɔgɔ cɛ parce que caman bɛ yen a bɛ dibi la aw de kama a b'a labɔ lumière la vraiment mɔgɔw b'a dɔn vraiment donc o kama ne bɛ foli lase i ma i ni ka structure tɔw a diyara n ye vraiment ala k'aw bolo mɛn a ka baara la ala ka sankɔrɔta